Fete Mamadu Fenete Fedinya Mamadu Ala kira bangena Abdullahi de kira bangena Abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minumbi kira feata nufle Abangena Makankalu de kira bangena Ala kira bangena أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام سلام من الله ورحمة من لدنه وبركاته. أم بالما شريفلا تيفي لاجي بقى مالكونا أني مالكوكا أنا فدينا أنا ولي من دون بي أو كلنا لنا بلادنا أو كني مدالكو نيمانا الحمد لله رب العالمين بواجل كنكا أم بأولا دنيا كافو أم Côte d'Ivoire jamana kan abobo kaw feino alhamdulillah muhammadul mustafa ale bangeli kera hinaye ka ke danfen bela jelenye ore hokumu konnana jamiyatu ansar dinil islami Abidjan abobo kaw feino lada do ube bara chaman boloda ka ke nisojali yiraye ani duwdo ni muhammadul mustafa bangeli ye o hokumu konnana nyinenta baraw damnena ni dolaci balla beli jenu ni nyogonte femi sorola o dolaci keneka anga nyamada o sorolum Alhamdulillah comme ala ko qur'ana qur'an la kar kana lakum fi rasulillah uswatun hasana ko la degle nyima yela aka kira la kan aka men la dege bon kira bona fana c'est même chose anga ye mauludu qur'ana na nyona werawo an karamo abe mo werawo be na demsen boxeru o no nyona olu be na bo wele o be na championalu ka be na fonke bon be se ga gerala kala sababu ye kam demsen chama yerama ko ko facha no bamso sagoye da on fana ka layini inshallah nyina maulud na ka ke édition 1 édition premier ka quartier demsen wole ballonjela mumbe ya ta équipe wolonvla ko no fara nyogon ka nga mira yerola pour que anye baraka nyogon fe o sona depuis maulud damne anga dabo bon faut qu'on a ce bima do biye mauludu loin ame final le kanka a jouer ni donc anya dabo kama burkani demson ye do nyona angara mo ko ma no ye asek Cherifla Ousmane madana idrai e ma mo wolo ite se ka jamada ni ya jama bayir la ko mfacheti do be na ne haklina dole pour que ka dengberala ka ki inyona ye ka soro ima jama ka ima nene ba dogoya bo anyo dole kenye vraiment kala man nous sont dia bay parce que angara mo chama grela na demsen nuna ango kala inu fam ebe ta ye demsen chama be abe fo ma brute chama be abe fo ma ko microbu chana la dili ba nymanto la quoi en son anga somi soro ni bara na ni bela janina donc édition premier amba nyina Allah taala fait inchallah ni bena ke continuité le ni Allah taala ka dien vraiment jalani parce que imam to in ke ka franyona irana ka ira fana kono ala kelen kira aka chidelu wala aka maulud islamie aka nisonja yi fanga nisonja kala ka ira ko vraiment jalanu yire quoi wala imam to yire wala jalanu yire dem sembe quartier la ka fara imam to ko mi anga kalam fay nga imam ala nga quartier dungu ko bela jeni imam taw yi wala donc misra mi foko tuni ka foko imam yi ay dara kalandi Yoruba be ka ira represent Yoruba vraiment an ira ama fula wati be su ani clé parce que aka jadi bawli quoi avec kuma jenka avec kuma laharakan voilà nika ya yam franyo kan bi o ko an ngosoro misir la wala na abina kuma kirakan voilà joni ali blo ko to wala wala nga shirikay mi ya idrai voilà donc ami alifu ami ya idra fu mi ya follow ka anga imam fu mi imam fana tawi voilà an yere kalam falu anga jonyongolu voilà an kalam falu anga an falu an kalam falu ali fana jona nga quartier ko be vraiment ni sonjam balu mais c'est quand même fou yami dawlu ko yidron ala sanwore irana ni imam taw a sanfola bin organiser la sanwore bebe ni préparer ka kono ama fou ngo vraiment oni tioni baraji o kana décourager o kana dimi ko soro ni kono la o ya tawala la ko voilà ni nama baraji santa jurumi soro na voilà karamo ko ila organiser yere voilà donc mais c'est amu fou ko walu nyimono quoi vraiment oni tio ka kekutawla a jalanyi wa afana benama ame afu silamaya badenya la ni akonnongbeya la alhamdulillah koma ka fo cogo min ngal ke cogo min ni bara ni kala mauludu hukumu le kono
ni a san fɔlɔ ye an bɛ ka a daminɛ ka fara an ka imam bala n'o imam taw ye alhamdulillah a ka ɲɛfɔ a ye cogo min na a b'o cogo kelen de la ni ala fana nana kɛ an sigila kɛnɛ kan nisɔndiyalu ka kira kanu yira wala ka kira bonya fana yira ka silamɛw fana bɛngelemaya yira ani kamele carte kameledenw cɛ ani jeunes ani carte silama bɛɛ sa en général alhamdulillah ni o baara fana kɔnɔyɔrɔ la depuis a daminɛna a bɛ semaine fila bɔ bi wala an sela a kuncɛyɔrɔ la voilà donc ladilikan min b'an bolo précisément k'a di ballon jouebagaw ma o de ye o y'a lɔn k'a fɔ nisɔndiyalu voilà nisɔndiya ka kɛ cogo cogo tuma dɔ bɛ ben dɔ bɛ gagner mais ben ni ka gagner min bɛ nin kɔnɔ nin tɛ ben ni gansan ye gagner fana tɛ gagner gansan ye voilà donc kira kanu voilà donc o kira kanu kɔnɔyɔrɔ la voilà donc o nisɔndiya n'o farifoni n'a fɔra ko min perdit la a kana nisɔngoya a ye nisɔndiya voilà le fait k'a participer à la dama o yɛrɛ ye koba dɔ ye voilà mun fana gagner na o fana y'a lɔn k'a fɔ ko olu ma gagner mais silamɛ jama bɛɛ le gagner na carte bɛɛ le gagner na sigida bɛɛ le gagner na voilà donc a kɛ kunnawolo ye silamɛya ye a kɛ kunnawolo ye awa sigida yɛrɛ ye ka kala kɛ kunnawolo ye alakira mamadu ka mawuludu denkulu sira kan inshallah an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi san caman bɛ ala bolo ala k'a d'a ma an bɛ alahu taala dari kɛnɛ nin an k'a dabɔ awa ɲina k'a kɛ continuité ye ya rabbi ala k'o k'an ye organisation mun kɛla wari bɔra ma ala ka caman bila ye nabaga mun nana ka bɛɛ fo bɛɛ ni cɛ ala ka bɛɛ sara an ka lɔn quartier la ko kira ka di mɔgɔw ye an ka lɔn quartier la ko mawuludu a nisɔndiya a ka di mɔgɔw ye jama bɔcogo k'o yira an na ko yɛrɛ organiser cogo k'o yira an na vraiment a nisɔndiya la voilà an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ aw fana fo aw min ye awa caméramanw ye awa ni journalistes an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Alahu taala ka diɲɛ ye yarabi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ka sabu ɲuman d'an ma ala ka awa nin kɛnɛ caman yira an kɛnɛ na an b'a dari Alahu taala fɛ mawuludu yɛrɛ ye sanga sɔrɔ a n'a ye bonya sɔrɔ cɛ min k'o yira n na o le y'an karamɔgɔ fa ye a n'an ka sheikh Seydi Cherif Usman Madani Hayidara ale le ka mawuludu bonya na fisimantiya yira an bɛ wagati min na bi dugukolo kɔ kan silamɛw la surtout an fɛ précisément farafinna yan voilà donc an bɛ a fo si la k'a fo kɛnɛya la yarabi cɛkɔrɔba ala k'a mi an kɔrɔ ala k'a si sabati ka barika don a si la a denw yarabi ala ka barika don o la ala k'a denw sabati an b'a ɲini Alahu taala fɛ ka an n'a tanga a jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma yarabi ala k'o k'an ye kira kanu kosɔn bilo hɔrɔma kosɔn sallallahu rasul aza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dolaciw kuncɛlen kɔfɛ surafanatɔw dunlen wajulu kɛnɛba sigira abobokaw fɛ yen nɔ an karamɔgɔ al-ustaz Ibrahim Tarawele imam taw ale de bɔra ka laseli kɛ Cherifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillah an bɛ tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ sitana ka tɔɔrɔ ma an b'an ka su belebele in kalan daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min y'a daminɛ ala min b'a laban an bɛɛ bɛ segin ka taa ala min ma ala min n'i y'a k'a ye a b'i sara ala min ko an ye baara kɛ ko baara sara o ye lahara de ye caman ye mikoro minɛ olu bɛ kaburu la an fana b'an tile kɛ an fana bɛ taa dunya ye tɛmɛyɔrɔ de ye o tuma na i b'i jija n'i ye min kɛ n'i ta la o de bɛ fɔ jugumangɛlaw caman ka juguman bɛ fɔ o ye min baara o don ɲumangɛlaw fana ye ɲuman mun kɛ o taw bɛ fɔ la o ye min baara o don o la an b'a ɲini ala fɛ ni saya bɛ se an ma tuma tuma a ka se an ma ka sɔrɔ an ye silamɛw ye a ka se an ma ka sɔrɔ an ye mumini ye a ka se an ma ka sɔrɔ an bɛ ala dɔn an badenw kuranna aya laban min jigila kuranna kɔnɔ o la ala b'a fɔ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah a ko adamaden ni jinɛw mɛlɛkɛw pangamanaw ni fɔfɔdisikaw ni ala de y'a dan ka setigiw k'a la ka miliyardɛriw bɔ a la ka fantanw bɔ a la ka dawlatigiw bɔ a la ka darajatigiw bɔ a la ka lɔnnikɛlabaw bɔ a la nka ko a ka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ka sina lon kelen pele ɲɛ lon min fani min bɛna don i la mɔgɔ de bɛna don i la n'o b'a wele ko kasange vɛsi min bɛna kɛ k'i vɛse k'u ye jamanatigi ye k'i t'i bila kaburu la mɔgɔ dɔw de bɛna vɛsi in don i la i laban bɛ ta ka taa i bila kaburu la ala ko an ye sina olu ɲɛ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah
a ye siran o lon ɲɛ sabu o lon a bɛ na segin ka na ne Ala de ma n bɛna adamaden bɛɛ lajɛlen sɔn i ka min baara dɛ n bɛn'i sara n'o de ye o la an b'a ɲini Ala fɛ yarabi an laban Ala k'a ɲɛ an laban Ala k'a ɲɛ Ala k'an ka ko bɛɛ kɛ Ala ko ye Ala kana shetana ko yaala Ala de kama an bɛɛ bɔla ka na nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an filɛ n'a ka hinɛ ɲa ye Ala k'an filɛ n'a ka hinɛ ɲa ye Ala k'an ni sababa bɛɛ an b'a ɲini an dɔgɔninw fɛ a ye sabari an y'an yɛrɛ filɛ o de la an y'a ye an ye denmisɛnw gbɛrɛ an yɛrɛ la o la tournoi de maouloud la n ko a ye na an ka ballon jouer i ma mɔgɔ wolo dɛ i denw tɛ dɛ i den tɛ mɔgɔ mɔgɔ i b'a nɛgɛ de n'i y'a jama i t'a sɔrɔ bilahi donc an y'an bolo di ɲɔgɔn ma Ala ni sababa bɛɛ Ala k'an laban ɲɛ su Ala k'a diya an bɛ belebele ka kɛnɛ kan an bɛ Muhamadu ka kɛnɛ kan an bɛ Ahmadu ka kɛnɛ kan an bɛ Hamidu ka kɛnɛ kan an bɛ Mahamudu ka kɛnɛ kan an bɛ Alimakiyu ka kɛnɛ kan an bɛ Atihamiyu ka kɛnɛ kan an bɛ Zamzamiyu ka kɛnɛ kan o la ni Ala sɔnna Muhamaduya ani sirifuya min bɛ n kɔnɔ n bɛna fɔnɔ k'a fɔ a ye bi n y'o fɔ kutuba la n bɛ segin a kan ne bɛ yɔrɔ min na bi ne jigi misɛnyana Ala b'a dɔn ne sinanin don Ala b'a dɔn ne jɔrɔnin don Ala b'a dɔn du caman bɛ yen jamana caman bɛ yen dugu caman bɛ yen sirifu dɔgɔya de y'a bɛɛ ci bilahi bilahi Ala kɛla kira fɛ dɛ Ala kɛla kira fɛ mais su in na ladilikan kɔfɛ c'est-à-dire n bɛna yir'i la balawu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi foyi tɛ ni sirifu dɔgɔya tɛ wallahi sirifu dɔgɔya man ɲi dɛ wallahi sirifu dɔgɔya man n'Ala ye mɔgɔ bonya a bonya n b'o dalilu le d'i ma kuranna kɔnɔ i b'a dɔn ko Ala ye kira bonya ka tila ka kira bɔnnaw bonya n bɛ n'o dalilu d'i ma ka tila i k'a filɛ diɲɛ na bi mun bɛ yen e bɛ n'a lɔn ko an bɛ seli min na fu an bɛ jaga min na fu an bɛ heji min na fu bilahi an ka maabaw i ka mɔgɔ tɔgɔtigi o tɔgɔtigi mɛn Ala ka dugukolo kɔ kan k'a ye daraja sɔrɔ a bɛɛ y'a sɔrɔ ni Muhamadu ka bonya de n ka dalilu fɔlɔ Ala b'a fɔ a ɲɛna suratul ahzab a ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi a ko ne Ala n bɛ salatu kɛ kira kan Ala tɛ seli Ala tɛ sun Ala tɛ jaga Ala tɛ heji mais Ala bɛ salatu kɛ kira kan o ko Muhamadu ma o Ala bɛ salati kɛ cogo di an fana an y'a kɛ cogo di a ko a y'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim Ala nɛɛma ni baraka suri kira kan ani kira bɔnnaw yɔrɔ dɔ la salatul ibrahimaya bɛ d'i ma mais Ala ma bɔnna tɔgɔ fɔ dɛ Ala ko ne Ala ni n ka mɛlɛkɛw an bɛ sɔli kira kan muuminu a ye sɔli kira kan mais kira ɲininkala komi Ala y'an bila baara dɔ la an b'a kɛ cogo di a y'a kɛ cogo fɔ an ye i bɛ jigin aya duguma Ala b'a fɔ Ala ko innal lezina a ko mɔgɔ o mɔgɔ yuzuna Allaha wa rasula mɔgɔ min b'a la ka ne Ala dɔgɔya mɔgɔ min b'a la ka n ka kira dɔgɔya mɔgɔ min b'a la ka Ala kira bɔnnaw dɔgɔya
mɔgɔ b'a la ka sirifu dɔgɔya la'anahumullahu ne ala ka danga b'o kan fi dunya na danga b'o kan dunya wala akhira na danga b'o kan lahara wala hum azabun muhinun lahara jangata be kira n'a bona dɔgɔya bagaw kan min ka gɛlɛn min ye dɔgɔya jangata ye donc o ye ne le ye nin aya nin filɛ ne y'a ye n'a ma kuma ala b'a minɛ wallahi n'a ma kuma ala b'a minɛ parce que an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi cɛ o cɛ ye kuduba yɛrɛla ye Abidjan yara i k'a filɛ alimami bɛ kuduba yɛrɛ k'i bɛ wajuli kɛ n'i ye Fatimata ko kuma caya ko ala kira denmuso walama n'i ko Alahasani kira mɔden o b'a fɔ dɔrɔn ko nin ye siya le ye kira mɔden ko kuma wajuli diɲɛ kɔnɔ bi o b'a fɔ e ye siya ye o la yan ne ko n bɛ kuma ne ko ne karamɔgɔ fa se Cherifla Usmane Madani Hayidara malikiya don imam taw ye malikiya de ne tɛ siya ye n tɛ wahabiya n tɛ sunamɔgɔ ye ne ye malikiya de donc mais ne bɛ min na o filɛ billahi lazi la ilaha illa hu n tɛ siya ye de foyi mais wallahi a bɛna lɔ su in na ni wagati b'a minɛ an tɛgɛ ma ko an bɛ fili kɔnɔ fili cɛ ka jugu billahi o ma dabɔ bi o n'o tɛ ala ma kira foyi da ala ma nabi ma foyi da fo ko a ma a kɔfɛ a kɔmɔgɔw a y'a kɔmɔgɔ kɔlɔsi mɔgɔ tɛ se k'a kɛ ne fɛ ko i tɛ ne den fɛ n bɛ k'i fɛ o tɛ se ka kɛ o mais an bɛ se k'a kɛ cogo di ko an bɛ ala fɛ an tɛ sirifu fɛ hɛ aw b'a la kɔni an bɛ tugu mɔgɔ kɔ ala ko de kama n'o tɛ hali ni ne yɛrɛ maa ye sadi fa n ka terrain fara koyi alors aw bɛ taa bonya ɲini min ne bɛ don yɔrɔ jumɛn ko n bɛ bonya ɲini nin tɛ bonya dɔ ye wa e ko abobo Abidjan bɛɛ ni jama bɛ jɔn bolo alors n bɛ taa n kun siɲɛ jɔn ye n tɛ n kun siɲɛ mɔgɔ ye mais ni tiɲɛ bɛ yan fɔ bilahi ni mɔgɔw kɛla an n'u fɛ jeliba ko dalilu n'ala dalilu tɛ sirifu kanu wallahi ala di ko a ka kuranna kɔnɔ innal lezina yuzuna allaha wa rasula mɔgɔ mun b'a kan ka ala n'a ka kira dɔgɔya k'o tɔɲɔ mɔgɔ b'a la tɔɲɔ wa ala kan bɛ kira de ma a n'a bɔnnaw la'anahumullahu fi dunya ne ala ka danga b'o ka dunya kɔnɔ yan arabuw tɛ nin o danga na tɔrɔfɔ bɛ na ni duguci ye lolo ale bɛ ko kulala ka jamana kɔnɔ ko alu le ye pays islamique ye mais munna o ye ala kira dɔgɔya ala b'a fɔ an ye ko innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira ala kumana Fatimata kan ala kumana Aliyu kan ala kumana Alhasan kan ala kumana Husaini kan kira yɛrɛ kabakoyala mun b'ale bɔnnaw na ala ko a ma kuranna kɔnɔ ko innama yuridullah ko laɲini min bɛ ne ala kɔnɔ liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt a ko sirifu o sirifu ko n t'a fɛ nɔgɔ ka ɲagama a la n t'a fɛ sirifu ka ɲɛmɔgɔden wolo ne ala b'a fɛ sirifu ka sanuya sabu n ka kuranna bɛna kalifa sirifu ma n'olu tɛ diɲɛ tɛ yen nin ye ala ka kuma ye kuranna kɔnɔ a ye taa a ka karamɔgɔw ɲininka mais c'est normal mɔgɔw tɛ se k'a bila diɲɛ kɔnɔ komi ba o ala bɛ dirigeant kelen de bila la min b'a diriger alors donc aujourd'hui an bɛ diɲɛ min na bi ala kira Muhamadu talo n'i kɛlɛ fɛ ala bɛ k'i fɛ n'i bana la ala bɛ ban i la billahi ala bɛ ban i la wallahi ala y'o fɔ ne b'a fɛ ele Muhamadu k'i saniya k'i kɔ saniya sabu kiraden o kiraden tɛmɛna a den de b'a ka relais ta zurriyata ba'dahum min ba'd
ala kote kuranna kono nabi ma wa kɛmɛ ni wa mugan naani ko bɛɛ ye fa kelen ba kelen lini n'o ka taga ni nin bɔla ye nin bɛ yen ni nin bɔla ye nin bɛ yen ni nin bɔla ye nin bɛ yen ko dɔw bɛ yen ala de y'a sigi n'i ko i b'a tiɲɛ ala tɛ sɔn donc ala le ye kira bonya ka kira bɔnnaw bonya ni aya in jigila a ye karamɔgɔw ɲininka kitabu kɔnɔ o ko Buhari ni Muslimu kɔnɔ kira ye kalo wɔɔrɔ de kɛ n'a wulila dugutilan fɛ k'a ka nafila seli n'a ko a bɛ taa misiri la a bɛ taa lɔ Fatimata ka da la a b'a fɔ ko as-salat innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathhir a bɛ taa lɔ a denmuso ka da la a b'a fɔ as-salat denmuso fajiri sela a ye wuli a ye taa misiri la alu de ye mɔgɔ ye ala ko a ka danaya bɛna to alu de kan fo ka diɲɛ wuli aw Haidara a ye wuli a ye taa kira ye kalo 6 de kɛ a bɛ lɔ a denmuso ka da la ka nin fɔ a ye ko parce que ala y'o bonya ale b'o bonya n'i ma kuma ala ye n'i kumana mɔgɔ ye a man ɲi dɛ a ye sirifuw bonya hali ni mɔgɔ min ye nkalon tigɛ k'a la yɛrɛ la ko Haidara a bonya Muhamadu kama a ka ko to a yɛrɛ la ala tɛ bɛɛ bila ka kira kanu billahi bon c'est à dire kuma dɔ bɛ yen n'a fɔla a cɛ ka jugu ka sɔrɔ n'ala ka min fɔ ca minɛ donc n bɛ ala fɛ alu bɛ yen billahi ala ko mɔgɔ k'i bɛ ale ala fɛ kɛ sirifu fɛ billahi mɔgɔ k'i bɛ ala fɛ kɛ sirifu fɛ n'i ma kɛ sirifu fɛ ni ala to yen kul la as'alukum alayhi ajra kuranna ni bɛɛ kuranna kolo kɛ n teriya kojugu le mana n'o tɛ dɔn bɛ suratu sura dɔn bɛ n ka min fɔ sisan ni ma fili a bɛ suratu sura dɔ bɛ suratul azab la as'alukum alayhi ajra ne le ye Muhamadu di an ma k'a kɛ cadeau ye ka diɲɛ ko caman nɔgɔya a ye Muhamadu kama mais ni mɔgɔ ko i bɛ ne ala sara a la kɛ Muhamadu bɔnnaw fɛ parce que n'a taala kuranna bɛ di olu de ma i bɛ kurada bɛɛ f'u ye kuranna ye aya 6,6 166 nabi ɲuman ni kira 25 ala k'olu le tɔgɔ bila ka sɔrɔ k'a fɔ minnu ko man kasasina ale kan minnu man lamina tous n ye dɔw tɔgɔ f'i ye ma dɔ tɔgɔ f'i ye donc nabi ɲuman ani kira a bɛ bɛn mɔgɔ 100,000 ni mɔgɔ 23,000 999 kira le b'a kɛ 4 mais ala ye nin bɛɛ wele a tɔgɔ la ni donna kuranna kɔnɔ ala b'a fɔ ya adama min kɛra sababu ye k'an bɛɛ bila diɲɛ kɔnɔ a tɔgɔ Adamu ala b'a wele kuranna kɔnɔ ya Adamu ala ko Nuhu ma ya Nuhu ala ko Isa ma ko ya Isa a ko Ibrahima ma ko ya Ibrahim a ko Musa ma ko ya Musa inni stafaituka ala nas kira de 24 min bɛ kuranna kɔnɔ ala y'a bɛɛ ta tɔgɔ le ma ka kuma i fɛ maa sera belebele o ka belebele ma ko ya ayyuhan nabi mɔgɔ ɲuman den kuranna kɔnɔ ala ma kira ta tɔgɔ la kelen kira tɔgɔ bɛ 4 kuranna kɔnɔ a bɛ komi kamelenden dɔ bɛ ne fɛ yan o b'a wele ko trésorier a bɛɛ b'a lɔn kɔni kabini ne ka den de lɔn a ma n wele tɔgɔ la a bɛ ne wele ko mɔgɔba trésorier ma ne ta n tɔgɔ la lɔn kelen mais a bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ a b'a fɔ ko imam taw a ma n wele dɛ a ka n tɔgɔ fɔli k'an lɔn ala k'o 4 de fɔ kira ma a b'a fɔ ma kana Muhammad ma nuzila ala Muhammad o bɛ kuranna kɔnɔ sigiyɔrɔ 4 k'a yira mɔgɔw la mais face à face kuranna aya 6,666 ala ma kira ta tɔgɔ ma ala b'a fɔ ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul ya ayyuhal mudassir ya ayyuhal muzammil a banna kabini ala ka kira dan ala m'a wele a tɔgɔ la bon e bɛ nin fɔ di ala belebeleba in fatiri samawati wal ard
sangolo wolonwula ni duguma wolokolo wolonwula damaga ka taa kira dɔ kɛrɛnkɛrɛn ala t'a wele a tɔgɔ la dɔ b'a fɔ non o di ala yeli mais n'i taara kuranɛ kɔnɔ ala b'a fɔ ala b'a fɔ julakange la ko a kana kira wele a tɔgɔ la komi a bɛ ɲɔgɔn wele cogo min la mɔgɔ tun bɛ bɔ ala kira wele muhamad ala ko kuranɛ kɔnɔ ni ma fili suratul kaf ko a kana kira wele a tɔgɔ la komi a bɛ ɲɔgɔn wele cogo min a bɛɛ y'a wele ya ayyuhar rasul mɔgɔ si kana wele muhamadu tugun kuranɛ kolo bɛɛ bɔ ka tila k'a fɔ a ye la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi n'ala ala kira bɛ balo la a kana sɔn fiyewu ka a kan kɔrɔta sanfɛ ka tila k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ iza najaytumur rasul fakaddimu bayna yaday najwakum sadaqa Burkina bɛɛ de ye nin faamu diɲɛ bɛɛ ye o de la ala ma sirifu kɛ Burkina ala ma sirifu dɔ c'est-à-dire ka sirifu dɔ yɛlɛma f'i bɛ taa fɔ ko nin ye mɔsi sirifu ye o tɛ yen munna n'o kɛla diɲɛ bɛ wuli bilahi n'i ye mɔsiden barakama ye yɔrɔ yɔrɔ a facɛ ye sirifu bonyana de ye anw bɛnbaw y'a ɲini ala fɛ ala kana an kɛ sirifu ye an kɛ sirifu ka baarakɛdenw ye jango a baraka bɛ don an bɔnna ramatulahi sheku ala ka hinɛ a la o mɔgɔ dama dama le taara ɲɔrɔ hamawula fɛ o taara ye n'o bɛ dumuni kɛ hamawula sirifocɛ a bɛ dumuni kurukuru ten k'a don o bolo ni mɔsi cɛ k'a ta minɛ a b'a bila posi la tɔw b'o ta dun o ye tere 7 kɛ ten tere 7 lo hamawula ko a ka garibudenw ma ko n tun bɛ to ka dumuni min d'a ma ko a b'a kɛ di tɔw ko an k'an ta dun mɔsi cɛ ni ma firi muhamadu mayiga a ko ne ma n ta dun ko n k'an ta bila n posi ni n taara n b'a ja ko i bɛ taa kɛ di a ko ni n taara burukina n b'a susu ka kɛ mugu ye n bɛ yaala k'a bila n faso kɔlɔnw na ko an bɛ kɛ silamɛ ye cɛkɔrɔba bɛ jamana min a bɛ comme nord et sud cɛkɔrɔba bɛ nord a bɛɛ silamɛ o de la mɔsiden ka wele burukina ka burukina ji min ko e tɛ hamawula ka kalanden ye n'i taara maga cogo cogo n'i ma taa ɲɔrɔ i tɛ silamɛ ye burukina bɛɛ bɛ ten fo i ye taa ɲɔrɔ k'i t'i sɔnsɔrɔ ɲɔrɔ bu ye kɔrɔ ŋɔya min ningama dɔ tinda tɛ siri fana ma dɔ n'a ko abid a b'a fɔ wala min ye lamani kɛ mɔsi bɛɛ bɛ ten n'i ye mɔsi ye ka sirifu dɔgɔya nka mɔgɔden tɛ dɛ a ka jugu ɲɛ mɔgɔden ye mɔsi tɛ sirifu dɔgɔya bilahi n'o tɛ kɛ sirifu tɛna mɔsi misiri la k'a bɛ mɔgɔ siri kabini ala k'an dan maa ye bilahi a tɛ ala de y'o kanu ala de y'o kanu a y'o kanu dɔ b'a fɔ ko non ko ala kira ko kira ma ko i bɔnna ye jɔn ye a ko kullu waliyun takiyun ko kullu waliyun sharifun ko ne bɔnna ko non ko waliyu bɛɛ ala ka sirifu o ye maa ba kuma ye o jelicɛ dala a seri Cherifla Usmane Madani Hayidara sɔrɔ a sigilen filɛ cogo min na a sigilen bɛ jama cɛ ma a ko Hayidara ko i ba ye den wolo Hayidara i ba ye den wolo i m'a ye mɔgɔw bɛ tuguli la Hayidara ko jeliba ko ba ɲumandenw de fana tuguni bɛ ne kɔ o bɛ ne wele ko mɔgɔ ba kuma kumakɛla bɛna kuma kɛ parce que o b'a fɔ tuma dɔ la ko ni i ba ma ko kɛ ko ala b'i bila ko i bɛ tɛ wuli mɔgɔ minnu baw ye kɔ kan ko i bɛ tɛ wuli olu ye a ka kuma bɛ tagala yɔrɔ la Hayidara y'a ye Hayidara ko a ma ko n ɲa bɛ ninnu bɛ la ba ɲumandenw de bɛ ne lamɛn ne ba bɛ cogo min na ninnu ba bɛ ten o de la o bɛ ne lamɛn o de wele ko maa ba o de la cɛ nana a ko kira n'a bɔnnaw o de kira ko a ma ko ala ka mɔgɔ ɲuman bɛɛ ne bɔnna Usmane donna a la Umaru donna a la sahaba ɲuman bɛɛ donna a la bɛɛ k'a ka bonya sɔrɔ a kɔnɔ o b'o de wele ko maa ba kuma
Nambolai. Amen. Amena ahalul beiti yɛrɛ k'a fɔ ko sirifu amena n'a ye ala kira ka muso dɔ bɛ yen o b'a wele ko Ummu Salama Ummu Salama ko lon dɔ ale tun b'a ka so ko Fatima n'o ye kira denmuso ye a nana don kira kan a kisa ka jan an b'a tigɛ a donna kira kan ko kira ko a ma ko taa fɔ i cɛ ye Ali ko n mago b'a la ani dencɛ Alahasan ani dencɛ Husseini n mago b'o saba la k'o ye n'an sɔrɔ yan Fatima da taala o wele mais ni kisa mun fɔla ye nin tɛ Tijaniya kitabu kɔnɔ a tɛ Siya kitabu kɔnɔ parce que n'i ko Tijaniya kitabu o bɛna fɔ Tijaniyaw le ye nin fɔ ou bien Siyaw ye nin fɔ nin tɛ Siya kitabu kɔnɔ a tɛ Tijaniya kitabu kɔnɔ nin bɛ an bɛɛ bɛnna min ma anw sunnamɔgɔ bɛɛ bɛnnen bɛ kitabu mun ma n'o ye kitabuba 4 ye kitabu dɔ bɛ yen ko Ahmad ni hadisa nin b'o de kɔnɔ a bɛ kitabu wɛrɛw kɔnɔ kira ka kumakan na hali Kurtubi b'a fɔ tafsiru fɛn fɛn bɛ kuma innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa a caman bɛ kuma ni hadisa nin kan Fatima da taala Ali wele k'a dencɛ 2 wele o nana Ummu Salama ko y'a sɔrɔ ale b'a ka nafila seli la ko kira y'a ka birifani dɔ ta k'a biri a yɛrɛ kan a ko Ali don Ali donna a ko Fatima ta don Fatima ta donna a ko Hasan ni Husaini don o donna birifani kɔnɔ kira y'a bolo ɲuman bɔ a ko Ala ko i ka mɛn mɔgɔ mun ma ne bɔnna mun ma ko Ala y'o saniya Ala ninugu don Seydina Ali Fatima Al-Hasan Al-Hussein ninugu 4 ni Ala ninu de ye ne bɔnnaw ye Ala ninu n'o bɔnnaw bɛɛ saniya o bɛ ninnu de wele ko sirifu Ummu Salama ko ale wulila ko ale bɛ don birifani kɔnɔ ko kira ko a ma ko i ka bonya b'i nɔ na o kɔrɔ ye di cɛ ye min ye muso y'o ye mais i ye sirifu ye n sɔnna parce que i bɛ ne Ala kira kun mais Ala ye mɔgɔ mun kɛrɛnkɛrɛn n'olu zuriya le bɛna to diɲɛ kɔnɔ ballon bɛna passer olu le ma n'o ye kuranna ye kuranna dɔnni bɛna passer ninnu de ma n'a tiɲɛna ninnu dɔ denw de b'a dilan o le ye ninnu 4 ye nin bɛ kitabuw kɔnɔ bon ne sigila i bɛ nin bɛɛ filɛ mais bi ne m'a mɛn fɔlɔ ko kɛnɛ dɔ sigila ko Alasan ka kɛnɛ Al-Husaini ka kɛnɛ Seydina Ali ka kɛnɛ Fatimata ka kɛnɛ Ala ni Haidara barakala a musow barakala mɔgɔw b'o sigila kelen kelen mais hali ne b'a kan ka kuma nin wallahi sini dɔw bɛna fɔ an b'a fɔ Siyaw bɛ wari dilan ma a fɔ wallahi Siyaw bɛ wari dilan imam taw ma i tun t'a ka wajibi kɛnɛ yɔrɔ a tun tɛ kuma na foyi ka Fatimata ni Hasan ni Husaini kɔ mais moi je me dis il y a quoi Ala kumana mɔgɔ mun kan Ala kira kumana mɔgɔ mun kan hali ko a t'o fɛ u ka mun kɛ wallahi o y'a li kun cili k'a kun sɛmɛ jɛnsɛn billahi mais a ma k'a kɔfɛ dɛ Fatima a furucɛ de y'a su don sufɛ a n'a denw Al-Hasan silama mun bɛ seli o bɛ sun olu de jɛnna ka wari sara k'a muso wele ko n'i sera ka cɛ in faga an b'i sigi macase den kun a ye poison di a ka baarakɛden ma k'a k'a furucɛ kɔnɔ Alasan ye dumuni kɛ Hasan nana ye a kɔnɔ bɛ funu
n'a ko hɔn a biɲɛ bɛ tigɛ ka bin n'a ko hu a biɲɛ bɛ tigɛ ka bin a k'a ka baarakɛden wele a ko e ka mun kɛ n kun baarakɛden ko poison ko jɔnni k'a kɛ ko i muso a k'a muso wele ka baarakɛden nin wele ko bon ne k'a lɔn n bɛna sa mais ne yafara n b'a lɔn o sera i hakili kɔrɔ mais n'i ma bɔ yen o bɛ n'i faga c'est à dire exemple a ye 1,000,000 di a yɛrɛ muso ma ka 1,000,000 di jɔnmuso ma ko a ye taa mɔgɔw kana lɔ n'o tɛ o bɛ n'a faga ne k'a dɔn a ye nin kɛ natali kama a ye taa Hussein donna ka n'a ye a kɔrɔcɛ b'a la ka fɔlɔ joli la a ɲaji bɔla Hassan ko Hussein ma a ko ayi ko e ta le bɛ wele ko sanga kasi billahi kana ne sanga kasi kɛ a ko ne sala n ka so nka e bɛ sa yɔrɔ la mɔgɔ tɛ n'i su don mɔgɔ tɛna sɔrɔ min b'i su don Hussein salami Karbala Arbun walbala kira mɔden minɛ n'a ye nin k'a faga k'a kunkolo tigɛ k'a turu bɔlɔ la ka yaala n'a ye ko an sago sɔrɔla ka sogo kɛ k'a dɔn k'a sogo dɔn tɛrɛ 40 k'a sɔrɔ a kunkolo sɔrɔla k'a sudu mais n bɛna n'a ye sisan kira ye mun fɔ ninnu ye mais jɔnni ye ninnu kɛ ten bon hali bi o mɔgɔ jugudenw olu de b'a la ka dunya ci ten filaw ni bosow bɛ ɲɔgɔn na dɛ fila ni kadɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ billahi fila ni kadɔ tɛ ɲɔgɔn na fila ni boso tɛ ɲɔgɔn na mais min b'o jukɔrɔ a ka bon hakili ma silama ka taa silama ɲɔgɔn minɛ k'a faga et puis a filɛ o tɛ mɔgɔ si kɔ fo maa ɲuman ala mɔgɔ ɲumanw kɔlɔsitigiw ayiwa an bɛ taa ziyazurale kɛ kaburulon mun na o bɛ yaala k'o mɔgɔw de faga waaye n'o m'o faga ni ninnu bɛ yen tubabu sago tɛ sɔrɔ diɲɛ na sabu ninnu kama an bɛ balo cɛ kelen kama billahi ala bɛ diɲɛ sauver taw bɛ kuma cɛ natabali Côte d'Ivoire kisili ni tanu kelenjan segu ka 6 ta billahi allazi la ilaha illa huwa o cɛ fila bɛ Côte d'Ivoire la yan o baraka ɲini kelenjan segu ni alhaji munir yorogoji billahi c'est-à-dire ma fa la mɔgɔ tɛ dɛ mais ninnu ye cɛw ye fo ni tala yi o ye o sigiyɔrɔw la mɔgɔ kelen kama ala bɛ yafa diɲɛ ma ala kira ye ninnu de yira k'o don birifani kɔrɔ ko ala ni sokɔnɔmɔgɔ bɛ n fɛ ninnu wele kira ko tuguni sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisul hakimu kono muslimu kono ibe taa ni sɔrɔ ye kira ko di a ko khairukum li ahli min ba'di a ko ne muhamadu manton aw la mɔgɔ hɛrɛma aw la mɔgɔ kumanandi aw la mɔgɔ la waliyu mɔgɔ mun jantona sirifu la ne muhamadu kɔfɛ mɔgɔ mun ye sirifudenw bonya ne muhamadu kɔfɛ mais dɔ b'i wele est-ce que sirifu bɛɛ le wa sirifu dɔw ye dansagula de ye dɛ hali ni dɔrɔmina de a bonya mɔgɔ tɛ sirifu kɔrɔfɔ f'i y'a ladi billahi e ka min ye n'a man ɲi a wele k'a fɔ a ye jɔn min b'a la a fɔ a ye n'i m'a fɔ n'i y'a kɔrɔfɔ ala ka danga b'i kan ne m'a fɔ ala de ko ten n'i ye sirifu jogojugu ye a wele i k'a ladi adamaden no o kira nana fɔ tuguni o hadisa kelen kɔnɔ a ko ala inna masala ahlu beyti fiikum masalu safinatun nur
min qaumihi man rakibaha naja wa man taghallafa anha gharq ago mandon aya longa fo sirifu haydaraw ne ala kira bonan ko be komi sayyidina nuhu ka kishi ka kuru sayyidina nuhu ye mo wele mo mu yere la kuru ngono olu kishila mo mu ngo te yele olu halakila mo wo ni sirifu futesi bi kono ala bi tachi ala bi kochi fi koko wolomla san keme wolomla ala te baraka bu ikola wallahi che o fla saraka dallani wallahi che no la ko mauludu kala ka terati sela ye anga terati kon sela re na la che sayyidina abubakar sidiki ako wallazi nafsi bi yadihi la karabatu muhammad ahabu ilayya min karabati Allah wala abakar sidiki ko wallahi kala ala nimbe ala mimbulu ala kira bona o kadiye katima hale nyere wolo denga Fatimatu Zahra nga kisa fola mu fiye o bala no ye kira yes kalo woroke abaka dala kira ko aka hadisa sanuma kono fa inna ma Fatima bid'atun minni yurubuni ma uribuha wa yuzini ma aza agaya longa fo nedde muso Fatima ta nsugo dodu njoli dodu fenfe ngari Fatima ta o kadine fenfe mandi Fatima ta ni mo Fatima ta toro yeni toro ayo de fo sabawi o alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na tala voyage nala kira tagala nala kira bola voyage la kana abe ko ngata yere de muso Fatima ta le fu kasoro kata kaso ni Fatima kira signima kaso na ya de muso Fatima ta ya be nana abe wuri ki jode ka kumbe na nana kasoro abe sigi saba ko ni emu akata to nga muso bunya ala e muso mi bunya ma ita yiningali ke ko Fatima tu sara chogodi asudo la chogodi sella obolo Abubakar Siddiq ako Fatima tama ma min khalqin ahadun ahabu ilayna min adik wa ma ahadun ahabu ilayna minka ba'da adik rawahu darkani londo la Abubakar Siddiq kuma do temena ni Fatima ta che balo nyoyala ako Fatima da ako dunya kono mogote min kanu ka bo anu yoro katna ifache ga ifache ko fe dunya be saba ba yere don ele le kada ye katme beka bon ninu ye hadisa ye kira ye min yira ka fo ne de muso kadiye mais même min folani ni karamu alimami mi ko alakama alimami ngando ma de alimami be alimami na ni ye ni kuduba yere chien fla wallahi billahi tallahi be war min soro maga o batige Allah oite imam taw mangando maga o batige mais aka munge donc dunya dengala ka dina mara o go bo ame mi faye mo be korosili le ke semi fanga ka bo mo bolo na ma la basha bolo atenya de Sayyidina Ali folo kira kwa mao ako ya Ali amma tarda an takuna minni bi manzilati al-Harun min Musa ghayra annahu la nabiy min ba'di ako Sayyidina Ali ko Sayyidina Musa ya ka kol kalfa doni Haruna ma tomi elebe na kenne nyugon yiti hali nin sara doron ite ken nabi may parce que nabi may laba enne
mais ala ye bonye dia aba be do dile alima ninte elebe Bukhari aflana ala kira ko Allahumma man wala wa adi man aadahu ala kira ya tegaja ako ala mo kanda mo bonye mo karama mo ko aba alife ala mo tachien ke mo juguye mo ko ate alife anga kitabu sunna kitabu kono asabana kira ko aliyu minni wa ana minhu min ali ako aliyu ne ali ako alima annanina anta akhi fi dunya wal akhirah sayyidina ali ele ne balima e dunya ni lahara aduruna ako man ahaba aliyan fakad ahabbani wa man ahabbani fakad ahabba Allah wa man abghada aliyan fakad abghadani wa man abghadani fakad abghada Allah mo kala sayyidina ali fe ikela ne ala kira fe mo kala ala kira fe ko ikela ala fe mo ko ate ne fe ita ali fe ita ne le fe mo te ne fe ita ala fe mais muna kira ye nimbe fo kira ya lo ko janfa do be sina ale bona ko la pour que o ma se ka kurada tuna ale bolo kurana bena teme yoro muna o bena fo ko ba dagiri mais ali tu me se ka fembe ke wallahi abe moriya mi yela ala togote diana sirifu manani mi la bali adalu be di mugo ma e be ta soro kira kanu baga do kalama do be se i che ko nga kalama mene folo ta kira ko nyanyini ka fara ka fengela billahi kira kanu baga te sigi ka ala wele ko ala be ba te ke senna ali fleni mais ala kira nana fotu ni sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako alayyu ma al-Qur'an wal Qur'anu ma Ali la yaftariqa hatta yarudda al-hawda kala yorofle ala kira ko Qur'ana ya woro kema woro ni bi woro ni woro nin talanta kalfa karam washila mena kalfa alilela ali Qur'ana fle ile Qur'ana ile la hara de ba dombolo ali be ambiya ayati jone be aha wala la jogo ya ko abe na ala ko haidara wuli la kala balawi wallahi karamo ko ateke do mena arabu tlo wole ndo e arabu na dro ko ayambolom na mini ka anfa chew na mbam so be haram ya ko fa ayambolom ne do fi ko ngolo keti mais amame kalo saba ou kalo fla o ye magaloni kala ba membe o ya question posé avec fait ko la Facebook la ku iba mun fo bay aka ko cheno wa galonu ako baya yi chene ko be Qur'ana ko billahi allazi la ilaha illa huwa arabu saba keleme o ya fadi ka to mamad la ka bomb la ka exploser nay ako ni baya te ko slama ya tin ale ra malo ko ay dara be duyana doju ya kela o se ka ko juguye ay ala de ya kete o ya amba bla ka ayatullah ko mani naniya wallahi am fitinima haydara ayatullah ko mani atala refusé Francis sans wolom la dafani ako metam faso mena ka duanke islam jamana ye tubabu ye mo fla le dama ka avion bori o ba avion ngono ayatullah ko mani be sinola sovarche nana kunu ko ambe ta sero le ebe sino ako no ko ala banaka barala ko ala naba faila ka sino afoni arajola ko ayatullah ko mani ka avion be sanfe iram masache aya avion wule la fosini asala wal jamana de la ayatollah ko mani jigla Iran ka Iran mine ka keslama ya jamana ye ka suna mogo lado Iran ka yira iranien na ambe kele fu de la ni ye shay ni fen ye suna mogo ye abe mi Qur'ana ko
abe mi ko ci abe mi ko sunamo abe ala mo jugule dun ala dro ba ka fara billahi ayatul ko men yoke amerika wulla kama nga sara ka dilangani o masakoro ni dina ko abe chien sirifu dole be na dilan fanga soma ala bo kere même go le fo salo ne ra manu fam mais ni ngala farafien don anu be wula kama parce que amakalu ya dugu moy ivari on be ko ko ansaro te malien gole ya go malien gole ko me jalla ta ya ko mana am famu salaka so ma baya ka bo fodi yemay donc baya e malien goye ay malien kote inji da ni tay igay sega matijani te mochi re mais mochi jamana be la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mochi for la de wal mana mochi kan la ilaha illallah ya mais maroki kano mais muna maroken la ilaha illallah mochi la ilaha illallah ja maroko côté salama ya kolo wallahi ote ko ya ko angu islam we ko jina ka te foi otmana salama ya ko ya ko le ya mais min nana na ngo arabulo an sigin dia moshi kola an sigin dia ivarien kola ngo muhammadu ya araburi ma yi ko la allah a'lam haythu yaj'alu risalatahu kira ka hadith allaba sayyidina ali ko ago haqu aliyu alal muslimin haqqul walid alal walad ago sayyidina aliyu ana bona sirifuka hake auka abako mi fani baka hake mimika Allah niye sirifu dogoya niye sirifu muguso dogoya badanga bi mine niye sirifu che dogoya fadanga bi mine o danga den chama fleka yara dugo kono ka kalange ka banga ke bitigi fere Allah an wande bitigi sifra ande fo fere mais ka sirifu to dugo kolongo ka ambe balo Alhamdulillah wajulu kuncelen kofe dolaji minu hunkera mogo minu ye joroba soro olu fene ka kado dira kene inkan ni nga soro ka kene kunce ni bayakela chama soro liye. Félicitations à tout le monde, tous ceux qui ont participé et que Dieu fasse l'an prochain soit plus bien animé plus que cela. Félicitations. Atakbir, Souma Takbir. Donc on remercie MC. Nte fara alaka. Nte fara alaka. Nte shemide. Nte shemide. Nte jeleyake. Nte jeleyake. Nte ndefa. Nte ndefa. Nte namara ke muro koronta ke sibro. Nikira Muhammadu ye bila baara ɲuman na n b'a kɛ. Ala k'an n'a saraka kan. Nikira bonya Ala kana can bolo. N bɛ sira fara Ala kan. N bɛ sira fara Ala kan. N bɛ suɲɛni kɛ. N bɛ suɲɛni kɛ. N tɛ jɛnɛya kɛ. N tɛ jɛnɛya kɛ. N tɛ n den faga. N tɛ n den faga. N tɛ namara kɛ muru kɔrɔ. N t'a kɛ n sen kɔrɔ. Ne kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na. N b'a kɛ. Ala k'a sara t'an bolo. Ala kana ci an bolo. Alhamdulillahi rabbil alamin an balima Cherifla TV lagebagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo k'aw barikada aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na ka aw hakili lajigi k'a fɔ anw bɛ Côte d'Ivoire jamana kan abobokaw fɛ yen nɔ an n'an karamɔgɔ imam taw ale de bɔra ka laseli ninnu kɛ an bɛ Ala deli bilasiralikan minnu dira Ala k'a mɛn tulo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a mɛnlen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka basigi nati an ka jamanaw kɔnɔna na ni de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye k'an ka foli lase Abidjan kaw bɛɛ lajɛlen ma Adjamé kaw Trècheville kaw Williamsville kaw Dopugo kaw shukran lakum
ودمتم بخير. Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena